Janton yɛrɛ la kɔrɔ cogo ka ɲi. An ka Mali gouvernement ka hami ye ka jamanadenw cɛ fara muso kan k'u ka kɛnɛya tanga. Janko nin waati min ni coronavirus bɛ jamana kɔnɔ, a bɛ wele bila bɛɛ ma k'an k'an janto an yɛrɛ la. Walasa coronavirus banakisɛ walangatali ka jɔ, an bɛɛ k'an jija ka nin taabolo ninnu matarafa an mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ. K'an tigɛ ko safinɛ la tuma caman tile kɔnɔ, walima ka gel hydroalcoolique k'an tigɛ la. N'an bɛna tiso walima n'an bɛna sɔgɔsɔgɔ, k'an nun datugu ni nunfiyɛlan ye ka sɔrɔ ka fili ɲamanminɛn kɔnɔ, walima k'an nɔnkɔn kuru ka tiso walima ka sɔgɔsɔgɔ a kɔnɔ. Ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma ni gɛrɛ ɲɔgɔnna dabila. Ɲɔgɔn dalajɛbaw i n'a fɔ mitingu, kɔɲɔkɛnɛw, denkundi kɛnɛw, an k'olu dabila. Ɲɔgɔn kunbɛnyɔrɔw i n'a fɔ bankuw, sarali bɛ kɛ guichet minnu na, gɛrɛnw ani réunion kɛyɔrɔw, an ka mètre kelen hakɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ. Ni mago gɛlɛn tɛ ka bɔ dugu fan dɔ la ka taa fan wɛrɛ, dugutagaw jamana kɔnɔ walima jamana kɔ kan, an k'olu nɔgɔya. An ka sɔn ka to yɔrɔ kelen n'an sɔmin'an yɛrɛ la ka dɔgɔtɔrɔw ka ladilikan matarafa. Coronavirus banakisɛ yera mɔgɔ min na, o ni mɔgɔ o mɔgɔ gɛrɛla ɲɔgɔn na, a ɲininen don o tigilamɔgɔw fɛ u ka to so ka weleli kɛ nin nɛgɛjuru sira in kan 36 061.